Ah, bonjour. Ah, ça va? Eh, cɛ sa i ma taa baarayɔrɔ? Eh, cɛ, n ko de f'i ma, eh, ni muso ta tɛ so wa? I cɛkɔrɔbatɔ bɛ furufuru dun na bɔlɔn fɛ. Eh, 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 eh. Ah non. O fana ne yɔ. Ayi, misiba, nin tɛ ko ɲuman ye sa. Non, c'est-à-dire ko. Ɛ, denbayatigi ka yaala ka furufuru dun bɔlɔn fɛ, i ma daraka dun so wa? Ko bɛɛ n'a sababu de don. Ah. N ma daraka dun so. Mun na tan? Ne muso filanan taara so. Ɛ, muso fila de b'i bolo? Eh. I ye filanan ta waati jumɛn? I t'i bɔ n kunna wa, fila tɛ e yɛrɛ bolo wa, fila tɛ jɔnni bolo Bamakɔ yan bi? Han? N ka baarakɛden de ko don sa, n muso ka baarakɛden. I muso ka baarakɛden wa? Ee, nin ye kabako dan ye, k'a muso ka baarakɛden, k'o de y'a muso filanan ye. Cogo jumɛn na? A ɲɛfɔ n ye. Ɛɛ, Tarawele. Ɔhɔn. E yɛrɛ b'a dɔn an bɛ don min na i ko bi. Ɔhɔn. N'i ye muso furu bi. Ɔhɔn. I bɛ n'i ye fɔlɔ furu. Ɔhɔn. I bɛ filanan san ka fara a kan. N'o ma kɛ, i mago tɛ k'i la. Aa, o kɛlen ye tiɲɛ ye. Ne ka baara, muso ka baarakɛden taara so, a bɛ tile damadɔ bɔ. Ɔhɔn. K'a ta o tɔ ni bila, ne ni furufuru de bɛ ɲɔgɔn na. Ɛ, Bamakɔ musow baarakɛden ko y'u tiɲɛ. Baarakɛden se bɛ min ye, o b'a ta, a se tɛ min ye, o b'a ta. Dɔw yɛrɛ bɛ baarakɛden ta ka s'a sɔrɔ cogo bɛ baarakɛden somaw bolo ka tɛmɛ a tabaa kan. Baarakɛden ko, a kɛra waso de ye, a kɛra sanga de ye, maaw ti baarakɛden ta k'a fɔ a ɲaci bɛ yen dɛ, nka baarakɛden ko de kɛra an ka ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ma. Ee. So. Ɔhɔn. Ko baarakɛden tɛ. Ɔhɔn. Ale de bɛ fali don o don. Ɔhɔn. Ka na ne ka muso da ka ne ka da kɔnkɔn. Ɔhɔn. Ayiwa, n'o kɛra, muso bɛ wuli ka ji kalaya ka daraka ko ɲɛnabɔ. Ɛ, n'o taara so, ko bɛ ma dabila wa? Aa, ko bɛ dabila. Aa, tɔw ka b'a wolo kɛ ka furufuru to yen, ne mago tɛ sa. Ɛɛ, Bamakɔ musow, a t'a lajɛ, baarakɛden, baarakɛden, baarakɛden ko tiɲɛ, nka musow, aw fana ka dɔɔnin kɛ koyi. Maa si ma taa woro bɔ muso ni baarakɛden nɔfɛ, i bɛ woro bɔ i muso de nɔfɛ. N'a de kɛra ko musow tɛ se ka kala ta k'a bila minɛn kɔnɔ ko fo baarakɛden k'a fɛ kɛ, a kɛra baara ye dɛ. Aa, nka ne kunna jara, ne ta ye o ko a bɛ samiya kɛ, nin y'o san 3 ye, o bɛ ne muso bolo. Han? San 3. Fayi, ne yɛrɛ tɛna se ma. Ɔhɔn. Komi e muso ye maa lakodɔnnen ye. Ɔhɔn. I k'a f'i muso a ka ɲɛ ka dɔ ɲini ye. Non, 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 convoi de bɛ jigin ne ka yɔrɔ la. Baarakɛdenw convoi bɛ jigin ne ka yɔrɔ la, an bɛ sɔrɔ ka a tila tila quoi. Ah, wala wala, ka a ko sera yɔrɔ min ma. Ɔhɔn. Ne y'a kɛlɛ kɛ. Ɔhɔn. N ye baarakɛden ko in kɛlɛ kɛ, nka ɛ, ni ko min ye sangawuli ye Bamakɔ yan. Ɔhɔn. Ayiwa cɛ, n'i y'i gbɛlɛ o la, i mago bɛ sa dɛ. A ko kɛra, a kɛra kɔnɔnafili da ye. Ɔhɔn. Ɛ, gwatigikɛ yɛrɛ ka yaala ka baaraden ɲini a muso ye. N'i m'o kɛ, kɔngɔ na n fa. Walayi, kɔngɔ b'i fa. Musow tɛ baara la tugun wa, hali ni muso y'a tobi, a ti ja. Ɔhɔn. Barisa a bolo t'a la o. Ayiwa, baasi tɛ. Baarakɛden min bolo b'a la don bɛɛ, o de b'a tobi. O de b'a ɲɛ dɔn. Ayiwa, ne bɛ taa fɔlɔ. Min ye ne kamana gan. Ɔhɔn. Baasi tɛ, ni ayiwa e ye muso furu nin cogo in na. Ɔhɔn. O ti fin kɛ, o ti jɛ kɛ. Ɔhɔn. N'Ala y'aw gɛrɛ kɛ denw na. Ɔhɔn. Ni den bɔra o ko la. Ɔhɔn. Ayiwa, e ti se ka foyi kɛ foyi ye den yɛrɛ la. Ɔhɔn. Baarakɛden de t'a mɛn, o b'o ko jɛ, o b'o ɲɛgɛnɛjiw ko, o bɛ fɛn bɛɛ b'o la, n'o den kɛra maa ye. Ɔhɔn. A fɔ i m'o bila i yɛrɛ la. N'o den kɛra maa ye sa, ko den man bonya, duwawu den tɛ, a man bonya, a dun y'a ka denya bɛɛ kɛ e ɲugula la, i m'i bolo don a bo la, a ko bɛɛ baarakɛden e den tɛ se k'i dɔn koyi. Cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma o don. Ɔhɔn. A ko n denkɛ, a ko a ye sabali, tilew tɛ kelen ye, aw ka tile n'aw ma cogo dɔn, a bɛna diɲɛ tiɲɛ. Ɔhɔn. N'i y'a ye a denw bɛ bɔ bɛ ka gɔngɔrɔ kɛrɛ aw ma, Ɔhɔn. aw yɛrɛw de cogo don. Walayi. Ayiwa, a ko filɛ dɛ. An nɔ don koyi. Aw yɛrɛw nɔ don dɛ. Baarakɛden ko in kojuguba don dɛ. Aa, ayiwa, baasi tɛ. Fo an ka hakili de to a Ne la. bɛ taa, waati selen don. Ayiwa. Ayi, ko nin b'a f'i muso ye, a kana ɲinɛ baarakɛden kɔ dɛ. Kosɛbɛ. Nin tɛ, hali n'a ka d'a ye, a k'a ka baba ye. Papa sin yɛrɛ. Aa. Ɛɛ, misiba ka ɲi sa. Baarakɛden ɲini muso ye, o ye tiɲɛ ye, nka kunbaba, a fɔ ŋaniya wɛrɛ t'e kɔnɔ. Sɔrɔ. Ah, eh, dɔgɔ. An tɛ. An ba. Somɔgɔw ka kɛnɛ? An ba. Tɔɔrɔ tɛ. Dayira. An ba. An b'o bɛɛ. Araba. Kɔri tɔɔrɔ tɛ. An ba. An ba. Araba. Ɔ, dɔ di. Ayiwa, n'i ye seli in ma. Ɔhɔ. Juguman tɛ koyi. Naamu. An t'an sigi. Ɛ, an ka sigi. Awɔ, an ka Ɔ, o tɛ juguman ye. Sigila. Ayiwa. Ɔ, bisimila. K'a kɛra cogo di? Ɛɛ, ni n dɔgɔkɛ cɛ don. Naamu. Umaru kɔni. Umaru. Awɔ. Baro ko tɛ wa? Ɔ, baro ko don. Kabini tuma janna. Ɔhɔ. Kariya. Kariya cɛlakaw ye ci bila ka na. K'a fɔ an ɲɛna ko samiya sera. Ko Kariya ka taa samiyakɛ la. Ayiwa, n ye ci bila a ma cogo bɛɛ lajɛlen la, a ka na. N yɛrɛ wulila ka s'a ma. K'an ma sɔrɔ a da. Ayiwa. Kariya bɛ Bamakɔ baara la yen. Ɔhɔ. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ bani kɔnɔw tɛmɛna sa. O tiɲɛ. Tiɲɛ cira. I y'a fɔ cogo min. Ni maa kɔni ye muso ɲini. K'i y'a nafolo bɛɛ lajɛlen sara k'a ban. Foyi t'u la. N'i y'a ɲini kɔni a kan ka d'i ma. O ye hakilina ɲuman ye, o ka ɲi. N'o tɛ ne yɛrɛ taara Bamakɔ. Ne ye Kariya ye. Kariya bɛ cogo min na bi. Jukuru min bɛ Kariya kɔ. Tiɲɛ don koyi. Maa bɛ nin ko in den ma wa. Jukuru min b'a kɔfɛ kamalenba ti ɲɛ tɛ tɛmɛ a la. O to yen sa. Den kana tiɲɛ Bamakɔ koyi. Mun y'a nani bali? Mun y'a sumaya? Ne ko sa. N bɛ t'i ma. Ayiwa an ka lɛtiri sɛbɛn ka ci Kariya ma. N y'a faamu. Fɛn min ye ne ni Bariw cɛ ye. E yɛrɛ b'a kalama. Kabini an tun bɛ parti kelen na tuma min na. An bɛnnen kun don ko la. Komi sisan sa. Ne bɔra o parti la ka don parti wɛrɛ la. Ne ni Bariw kɔni tɛ ɲɔgɔn kan mɛn bilen. Nin diyara n ye. I yɛrɛ da sera nin ma. Sabu ne yɛrɛ fɛn dɔ kɔlɔsi aw fila cɛ. Fɔlɔ min bɛ kan na ani fɔlɔ min bɛ to ka kɛ Bariw kan na kelenw dɛ. Bariw ye ne ka fɔlɔ ye don min na a seri la ka bi bi. Ni Ala cɛ. Ne nin faamu. A seri la ka bi. N bɛ kankari kelen d'a ye. A kana parti ko ni du da ɲɔgɔn ma. Ayi ne t'o da ɲɔgɔn ma o. N lamɛn. A y'an ka du danbe to a la. N'aw y'a kɛ k'a tiɲɛ sisan, aw den mun n'a kɛ cogo di? A bɛ gɛlɛya dɛ. N'aw ɲɛkɔrɔ kun y'a kɛ k'a tiɲɛ. N'a ma sɔrɔ du bɛ yen wa? Du tɛ yen. A y'an ka kabila bonya. A k'a danbe to a la. A ye parti ko ni du ko a y'a faranfasi ka bɔ ɲɔgɔn na. Kelenw tɛ. A y'an ka du danbe to a la. Du danbe tolen don a la o. N'i ye ne selen ye maa bi. Bɛn yɔrɔ de ko don. N y'a faamu. N den ni den in ma na, ni Kariya ma na a bɛ kɛ tiɲɛni ye. N y'a faamu sa. Kariya don. A bɛ na. A tɛ se malo yɔrɔ ma. An bɛ lɛtiri sɛbɛn. Lɛtiri sɛbɛn tɛ ɲɛ a la. Cogo di? Ne yɛrɛ de bɛ ci sa, i bɛ wuli i bɛ taa Bamakɔ. Ka taa Bamakɔ. I bɛ taa Kariya binaakɛ fɛ yen. I bɛ taa fɔ a ye ko ne de y'i bila ka na. I ko kana don Kariya la. E ne fa tɛ sabu a cɛlakaw y'a ɲini. N'a ko ti njɔki jɔ, a sama ɲɛ kan fo k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ne ɲɛ ni Kariya ɲɛ Bamakɔ. Ko a ka na. A tɛ se k'i ban. N'i y'a sama ɲɛ kan i b'a bilen. A tɛ se k'i ban. Koso. N bɛ kelen f'i ye. Mobili bɛ wuli araba wula fɛ. Araba wula fɛ. A bɛ wuli Bamakɔ ka na yan. Ka n'o jɛ dɛ. A y'i t'o jɛ o. N bɛ taa cogo bɛɛ lajɛlen la. Sedu yɛrɛ ka mobili kan ka na. N mana pilasi sɔrɔ o kun dɔrɔn n bɛ taa. O y'a cogo ye. Baaraw bolo dalen bɛ yan dɛ. Nka n b'o bila. Ayiwa bisimila. Balimaya ka kɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. O ka kɔrɔ fɛn bɛɛ. O tɛ ka sɛgɛn bi wa? N'o tɛ Bariw ka parti ko in. N'an b'a lajɛ diɲɛma jɛnɛ na a bɛ kɛ tiɲɛni ye an ma. Ne nin faamu sa o kɔni y'a kungo ye. Ne kɔni bɛ min gɛlɛya an ma kɔni. A y'an ka parti ko kɛ koyi. Nka an ka du danbe. Du danbe. A y'o to a la. Ayi o bɛ to a la. O dɔrɔn de ɲini a fɛ. Kariya bɛna samiya kɛ. A bɛna samiya kɛ. Ayiwa n bɛ taa fɔlɔ. Ala ka kɛ ni ɲuman ye. Amin. Ala k'an tulo don ɲɔgɔn kibaru. Amin amin. N'an bɛ ɲɔgɔn ye Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Amin amin. Ɔ n'an ka foli sera i kɔrɔkɛ ma. N b'a las'a ma. Ko tɔɔrɔ tɛ n na. N y'a mɛn. F'a ka Kariya bila ka na. Nin t'a cogo ye. Maa bɛ se ka muso ma minɛ k'o bila ten wa? Dɔw n'a sera furu ye cɛ i n'a ɲini koyi. Ni nafolo bɛɛ sera la ka ban a fɔ a tɛna. O bɛ na dɛ. Ka n'i kɔ don a la dɛ. Sisan denmisɛnw tɛ maa kan mɛn. Taa nɔfɛ. Kɛlɛ yɔrɔ jɔsi la dɛ, ne tun bɛ ka bife jɔsi. Yɔrɔ ne ye bilen jigi hakili sigi. N ka sini dugu de mana jɛ, i tɛ fosi la. Dugu jɛlen don salon kɔnɔ dɔrɔn jɔsi, ne bɛ ka tile ban o la. N bɛ ka sigilanw fana gosi gosi. I teliya ka ɲɛnabɔ ka na sa. Sugu la taa ɛri sera, ni yɛrɛ ye wuli. Ayiwa. I bɛ tila wa? N bɛ ka tila, ko n ka ca bilen. Ayi, kuma tɛ, n ko jɔnni bɛna taa sugu la? Sugu la. Tɛmɛ, tɛmɛ, sɛ bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ. Cɛ min ɲɛna bɛ fɛnw ta ka bɔ yen. Bɔ yen sa, den wo tɛ ka taa ɲɛgɛn na. Dugu jɛlen ɲɛ boli sigilen bɛ. Ne tun bɛ ka yɔrɔ jɔsi, taa bɔ yen bɔ i ka kuma ka ca kojugu. Ni ma se baarakɛla ko don, baarakɛla b'i bolo, i bɛ kuma la k'i b'a fɔ ko jeli. Ne tɛ nin na. Dugu jɛlen ɲɛ ko cɛ ma sɔrɔ. Kaja, i kuma dɔ tagala caman min dɛ. I kuma ta sa teliya. E bɛna mun kɛ tasalen na? Ne ma bɔ bɔbɔ yɔrɔ ɲɛgɛn na. Ne na tasalen sigi kɛrɛfɛ yan. Tasalen bɛ sigi a ka mun kɛ? A sigi kɛrɛfɛla la. N b'a fɔ n ka tasalen kana sigi kɛnɛ ma wa? N'u yɛrɛ y'i bolo ka taa ɲɛgɛn na dɛ. Ayiwa. E ni yɛrɛ tɛ. Dugu jɛlen tile salon kɔnɔ na gansan. Baarakɛla ko tɛ ka t'o ma wa? An kana ɲɔgɔn sɔrɔ sa. I t'a kɛra ne ye ko wɛrɛ la. N'i tilara ne ye i ka taa sugu la. Madamu, komu k'i ka na i ka taa sugu la. Ka taa nasan na. Awɔ, wari ta ka na. Wari min bɛ tele sanfɛ yan. Awɔ. A teliya. I yɛrɛ ka mɔgɔ dɔɔni sa. Ne tɛ nin ta ka kuma ka kuma Ɔ yɔrɔ bi ta bɛ kɛ naji ye. Naji? Awɔ. E kunu e yɛrɛ kun falen fɛn misɛnninw na dɛ Kaja. Madamu, komi an ka mɔgɔw caman bɛ ka taa sisan. Gurupu minnu taara kunun, n ye n ka tamati de d'olu ma ka taa, n k'u ka taa sama n ba ma, n ko n bɛ samiya kɛ. Aya, e dun ka sama ninnu kun ka ca dɛ, e nin bɛɛ wari bɔ min? Bi m'an bila yan koyi, a fɔ ne tɛ ɲini ka na sanji saba bɔ e bolo sa. Aya. N y'o fɛnmisɛnninw de sa. I bɛ samiya kɔni kɛ? Awɔ, n bɛ samiya kɛ. O dun diyara ne ye koyi. Samiya in kɛ. Caman ta de bɛ ka taa. Hali kunun terimuso dɔ in ta taara. Wa dɛ. I terimuso mana min ta ma se ka taa koyi, Lala kɛ, Lala ma taa o. Lala ma taa? Denni min bɛ to ka na n nɔfɛ yan. E mun na? A ka wari ma sɔrɔ koyi. A ka kalo 10 de juru bɛ n terimuso la. Kalo 10? Kalo 10. Walayi Lala ye ji bɔ a ɲɛ la kunun, a kasira fo k'a hinɛ don ne la. A jo b'a la kɛ. Ne y'a f'a ɲɛna baarakɛla ko n'i bɛ taa don mɔgɔ fɛ, don mɔgɔ fɛ min bɛ se k'i ka wari sara. E filɛ nin ye, i ka kalo 3 dɔrɔn de bɛ ne na. Ne ta man ca. Lala ta in kɔni kɛra baara ye dɛ. E b'a dɔn kalo 10 cayara. Wa sisan min fana bɛ yen kɛ. Sisan tɛna se ka taa koyi. Min bɛ to ka na n nɔfɛ, ko in de bɛ ka ɲɔ kolo o don. A tɛ se ka taa o. E mun de b'ale la sisan? A kɔnɔma don. O ye kɔnɔ ta yan? Aya. A ka bitiginitigi kɛ. O de ye kɔnɔ da la. Bitiginitigi de ye kɔnɔ da la. Kɔrɔ kɔni. E fana kana f'i ka lɔgɔcila in ye ko ka yɔrɔ bila. E k'i jija o la. E fana ni kɔnɔ bɛ sigi. A si tɛ mɔgɔ kuma mɛn o. Dɔ de b'u bɛɛ bolo yan. A cɛw b'aw bolo to yan. Aw bɛ tila ka n'aw yɛrɛ di dɔ wɛrɛw ma yan. O tila bɛ ɲa cogo di? I dun k'i timinandiya dɛ. I b'i bɛɛ de ka ko dɔn. Sisan ta in kɛra malo ye koyi. An faw bɛ cogoya min na, k'a fɔ k'e de bɛ na Bamakɔ ko ka kɔnɔ ta ka tila ka yɛlɛ u kan ye. Tiɲɛ na. I bɛ don yen cogo di? N'i y'a fɛ malo b'i somɔgɔw fa. Ne ye e bɛnkɛ in ye yan cogo min na, don kelen a ma deli ka na yan. Wa ne kabini ne y'a ye don min na, ne ko nin bɛ sɔn ka farinya dɛ. Ne tɛ sɔn o ɲɔgɔn ma. Ayiwa a b'i bolo yen fiyewu. Taa. Taa na san ka na. E ma fɔ naji wa? Awɔ, naji na o. Sogo wa jɛgɛ de? Jɛgɛ kɛ. Jɛgɛ kɛnɛ wa jɛgɛ wusulen? Ala, i fana ka kuma ka ca dɛ. E bɛ sɔn k'a fɔ k'e t'o dɔn. Nka ni sɔgɔma. Burankɛ, i sigi sa ne bila. Ne ka k'i minɛ ka taa bila so kɔnɔ. A b'i jɔ ten dɔrɔn k'i ɲɛ basa mɔgɔw la ko subaga. Burankɛ, somɔgɔw ka kɛnɛ. Nse, bisimila. Somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ. Nse, sigilen ta ka na. Ji kuma soli ka na sa ji. E ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye. Jaturu bɛ so wa? Ko jaturu bɛ so wa? Burankɛ ji minɛ fɔlɔ. I ɲɛ basalen bɔ a la, n ye mun ye tan? Denmuso somɔgɔw ka na. Tɔɔrɔ tɛ. Ama. Madamu, nin bɛ bɔ min? Tarawele facɛ don. A bɔra min? Wa ne yɛrɛ t'u ka dugu in tɔgɔ dɔn koyi. Burankɛ, an ka dugu tɔgɔ. Awɔ, ni Tarawele nana, ni cɛ nana a n'a f'i ye. Burankɛ, ne hakili tɛ to aw ka yɔrɔ ninnu tɔgɔ la o. Fa yenkaw bɛ de. Ne ma deli ka se. Baasi t'u la. Kɔri baasi tɛ. Hɛrɛ. Se. Ko jaturu taara min? Jaturu ye jɔn ye? E cɛ kɛ jaturu ye jɔn ye, e t'o dɔn wa? Wa an b'a dɔn Boubacar de la yan dɛ. A ye Boubacar de fɔ aw ye. Ayiwa Burankɛ, a bɛ se ka kɛ. Baasi tɛ. Ayi, komi i y'a fɔ, i ye tɔgɔ min fɔ sa, a kɛra hakili la ko i bɛ mɔgɔ wɛrɛ de ko ko la. Yen mɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ. Nse, na ni sigila yan fɛ. Madamu, sisan n'a san ka na. N bɛ teliya ka na sisan. Bisimilah, filanan in ta, nin ta, nin ta, a ta. Nin bila yɔrɔ ye yan ye wa? Burankɛ, yen mɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ. Yala a kɛra sɛgɛn ye. Ayi, sɛgɛn a ma kɛ sɛgɛn. Komi u b'a fɔ ko a ka sira ninnu man ɲi o. Aw de bɛ sɛgɛn dɔn, t'anw tɛ sɛgɛn. I t'a a lajɛ ka ji kalaya ka di an kan ko. Polisiya, ayi dɔ dennin taara sugu la, n'a nana a bɛ ji kalaya sisan i bɛ ko. Min dala sugu la n'o nana tuma min. Awɔ, n'a nana sisan ji bɛ kalaya ka d'i ma. A bɛ bɛn. Burankɛ. Yɔrɔ e b'a fɔ k'an ka kow n'aw taw tɛ kelen ye. Ayi, a bɛɛ ye kelen. A kɛra di? Burankɛ, i sigi ni ka kɛ. Ayi, ne bɛ n kɔ da dɔɔnin fɔlɔ. I tɛ don makilani ka na. I dɔn ni dennin nana sa, a bɛ makila ta ka na d'i ma. Nin m'anw lafiya ni makila ye. Burankɛ ka foyi t'a la koyi. Olu ka ko ka nɔgɔn. Madamu, n'aw nana. T'u bila yen. Ka t'u bila gabugu da la. T'u bila yen sa. Ka lɔgɔ mɛnɛ wa? Lɔgɔ mɛnɛ kɛ. I ka ji kalaya, cɛkɔrɔba bɛna ko. A bɛna ko? Awɔ. Ayiwa. Ala. Burankɛ, Burankɛ. N bɛ na gada la, n bɛ n'aw bɔ ɲɔgɔn na ka na. A bɛ kɛ ten buramuso. A bɛ se ka ten. Ne woloden muso de filɛ nin ye dɛ. N cɛkɔrɔba kabi fayiri bi ne bɛ u ka kari kolon in kɔnɔ. An bɛ ka na cogo min an bɛ na ten. Ni n nana ye fa bala n woloden o muso k'o sɔrɔ yan. Ko baarakɛden de b'o ka baara bɛɛ kɛ. Ne cɛkɔrɔba ko ne ka ne koliji ko ni baaraden bɔra ayiwa sugu la k'o nana koliji bɔ. Nka ne tɛ jigin den in na. N bɛ jigin jaturu de la. Fo ka jaturu san a tɛ nin sen fila. Fo ne y'a sɔrɔ wolofaya tɛ ci. Ne bɛ jaturu danga ala sen tɛ sɛfan ci a ci kɔnɔ bilen. Burankɛ, a dun taara de i bɛ kelen na kuma la dɛ. Ayi, ko sira ka jan a ka ɲi. Ee sira ka jan koyi. Ee ala a bɛ kɛ cogo di? Yan fana ka kala aw ma o burankɛ. N ko yan ka kala aw ma kow cogo tɛ kelen ye. Ee a ka a bɛ bɛn a bɛ bɛn. Ee ala. Aa mun kɛra? I ka ba n'an bɛ ka bɔ a ka dugu la. Jɔn? I ka ba kɛ. Le vieux nana. Ee o ye dara ye bi dɛ. Le vieux nana. Cɛ buwa fana bɛna cu mɔgɔ kan tan hali a tɛ se ka lɛtiri ci f'a bɛ na. Wa nin ja saki minɛ ka taa bila sa e yɛrɛ b'i cɛsiri. Ka saki bila so kɔnɔ. Buwa. A ni ce. Jaturu wa. K'ale b'a sɛgɛn lafiɲɛ bɔ yan. An ma se ka matila bɔ k'a d'a ma a k'a sigi. An ma sɔn o la ko nin de b'ale lafiya. Ko ka mun bɔ ka di yan? Matila kɛ. O ye mun ye? Buwa yenkaw bɛ di? Baasi t'u la. I jatigiw bɛɛ, somɔgɔw ka kɛnɛ, denmisɛnninw ka kɛnɛ, yenkaw bɛɛ. Anba. A ye taa sa, an b'an ka ciw ɲɛnabɔ. Ee Buwa, yɔrɔ voyage a sɛgɛn bonyana dɛ. A sɛgɛn bonyana. K'a kɛra di? Jaturu. Naamu. Ani i muso de ye? I muso de ye nin ye? Awɔ, n muso de ye nin ye. E t'a dɔn wa? Jaturu. N ko ne y'a foto bila ka taa so. Jaturu nin ye muso ye? Awɔ. O tuma dari ne ka jaturu de tɛ e ye. Buwa ne d'o kɛ. N ko ne y'a foto ci aw ma. Ne cɛkɔrɔba kɛ kabi dugu jɛla n bɛ mobili kɔnɔ ka na n sɛgɛnnen sen bɛ muso ma k'o ka ji bɔ ka di yan. Ayiwa o ka baara ka den ko n'o ma bɔ sugu la ko ne tɛ ko. I ma ko a Buwa? E ma ko? Sisan. I ka mɔgɔ tɛ ta ka bɔ kunna. Forokɛ worodiya. E m'a don a da kɔnɔ wa? Kɛwale min y'a la e nɔ tɛ wa? Nka nin tɛ baasi ye. E ye mun donna bi dɛ? E ye mun donna dɛ? Buwa i ye tilelafana dun. E lɛtiri bɔ kunna. N b'o dun kuma mɛn dɛ. N'i ka lɛtiri ko tɛ ne mɔgɔ t'i la. I ye ne de wele ko n ka na. I ye sarijaba ko ni min misi ko min fɔ ne nan'o de la. Buwa ça fait komi wariko dɛ. E nana ka tun e b'a dɔn dépense ka bon Bamakɔ yan. Wariko ne ma se ka wariko programme fɔlɔ a bɛ programme de. Ko mun kama? N ko n b'a programme ni Ala sɔnna a ma kalo kura ni sara kɛra wari n bɛ wari bila ka taa so. Karako o fɔ kuma de ne ɲɛ wa? Hali n'i bɛ wari bɔ yɔrɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ bi wari ɲini ka di yan. I ye ne wele dɔrɔn ka sira t'i ka wari la. Sisan. Cɛbakɔrɔbaw de buli bɛ ɲɔgɔn kan. Wa. Kuma bɛ bɔ a la fiye bɔ a la. Wala aw ka muso furu kɛra fu ye. Musow y'aw mara aw tiɲɛna a bɛɛ ni Ala cɛ. Dumuni sigi. Ni minɛ ka sigi. Burankɛ dumuni sigira. Wa ko dumuni sigira. Ne muso i ni ce. Ni ye jɔn ta den ye? Ni wa? Aa baarakɛden don. Nin ye maa ɲɛnama dɛ. Ee Buwa nin tɛ dɔwɛrɛ ye baarakɛden dɔrɔn don du kɔnɔ. Aa Jaturu n dun b'a f'i ye nin tɛ dɔrɔn ye du kɔnɔ dɛ. E ko ni muso b'i bolo bin kɔnɔ a baaraden dɛ. Ee Buwa nin tɛ se ka kɛ ne muso ye dɛ. Aa baasi tɛ. Ee nin tɛ se ka kɛ ne muso ye nin bɛ se ka mun ɲɛnabɔ. Aa baasi tɛ. N ce. An b'a ni ce. An b'a. Araba. An ba. An ce. Maakɔrɔ. Somɔgɔw ka kɛnɛ. Kɔri tɔɔrɔ tɛ. Araba. An ce. An ba. An ce. Ça va? Patron i filila wa? Han? N'i filila wa? Munna de ma fili dɛ. Ça va? Patron, n ko ne don. Ne b'i dɔn kɛ, e tɛ baarakɛden bɛnkɛ ye wa? Ne b'i dɔn. I tɛ kuma baarakɛla bɛnkɛ. I tɛgɛ di cɛnin ma wa? Ne mun ye nin? K'an tɛgɛ d'a ma Buwa. Tɛgɛ di dabila n bɛ Bamakɔ sa koyi. Ko mun kɛra? N'i tɛ maa dɔn i b'i tɛgɛ d'a ma i ka fɛn bɛɛ tunu. Jaturu. Jaturu. A f'u ka sali daga di yan n bɛ taa ɲɛgɛn la. Buwa ka ban wa? Kariya. Kariya. Ne ye n tɛgɛ d'a ma. Buwa. Ka filɛ. A somɔgɔw ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ tɛ. Tɔɔrɔ tɛ. Jamana fɛrɛ kɛ n bɛ cogo min na waati o waati ko kura. I bɛ tɛgɛ di dɔrɔn i ka fɛn bɛɛ tunu i la n b'a fɔ i ye i mako ma sa wa. Kariya. Somɔgɔw ka kɛnɛ. Nba. Tɔɔrɔ tɛ. Baasi foyi tɛ. Araba. Nba. Jaturu. Naamu. Ko minɛn si ta ka bana ko b'aw fɛ. Buwa Bamakɔ yan bi. Ko k'i tɛgɛ di maa ma i tɛ min dɔn i cɛya de bɛ tunu. Baasi tɛ ne bɔra ɲɛgɛn na k'o ka ɲi. Aya. A ye sabali. Tarawele. Naamu. Maakɔrɔ. Naamu. I ka hakɛ to. Hakɛ t'i la nɛgɛ. Ayiwa i bɛ foli lase Tarawele ma. Ayiwa. Kabini anw denmuso b'a fɛ yan. A ma kɔngɔ a ma minɔgɔ. Don o don ni nana Bamakɔ yan ni nana ɲɛ jɔ n denmuso la n b'a sɔrɔ a bɛ minɛ cogo ɲuman na. I bɛ foli k'a ye o la. Nka k'a dɔn k'a fɔ ko samiya donna banikɔnɔ tɛmɛna anw fɛ yen ji de bɛ yen sisan. Awa Kariya cɛlakaw u y'u kan bɔ an ma f'an ka denmuso bila ka taa samiyakɛ la. Ayiwa ne nalen don Kariya nɔfɛ n kɔ tɛ don a rɔ. O ye n nafa ye. Nɛgɛ i ka kuma ka ɲi. Wala n'a ka min la. N'a ma ɲɛ ko n ka ayiwa npogotigi falen bɛ maa min bolo. N'a sera cɛla taa o ka ɲi. Nin kɔni bisimila. I n'a bɛ taa. Ayiwa Tarawele. Naamu. O y'a nafa ye. Bɛɛ nana Kariya nɔfɛ dɛ a ka taa a ka dugu la. Awɔ. Mais ça c'est sauvage. Nin bagan yan baara bɛ kɛ Bamakɔ yan. I ka baara i denmuso bɛ maa bolo baara la don kelen tɛ dɔrɔn i bɛ nin cun an bɛ baarakɛden bɔ min sisan o tuma an tɛ dumuni kɛ tile fila in na. Kɔngɔ k'a fa Jaturu. O tuma na Kariya de furula ka d'e ma wa? Tari e muso tɛ yen. N'i m'i ku ta ka dennin labila a ka taa somɔgɔw fɛ yen. Mais n'i bɛ baarakɛden labila i b'a fɔ a tigi ye de n'i y'a fɔ a tigi ye 2 mois à l'avance a bɛ dɔ wɛrɛ ɲini. Cɛ bɔ na wa? E de y'a wolo wa? Patron baara ka ca ye koyi. Kariya buramuso filɛ a tɛ se taa ni to ye. Sisan. A tɛ se sisan. Kariya. A labila dɛ. Jaba caman na. A kɛra di? Aya ko Kariya bɛnkɛ nalen don a nɔfɛ k'a bɛ taa u ka dugu la ko cɛ bɔra a la. Ko k'a kɛ di? Madamu. Ça fait Kariya a cɛlakaw ye ci bila a ma. Ayiwa ko u bɛ fɛ u muso ka taa samiya kɛ. Ayiwa a kɛlen kumasuliba ye. Ka d'a la ni Kariya ma se yen nɔ dɔrɔn an ka balimaya bɛ tiɲɛ. O ye ne nakun ye. An ni Kariya bɛ taa. O cogo la ten? Awɔ. O y'a dan ye. O tuma fɛ e tun b'a fɛ a ka taa waati jumɛn? Wula in na kɛ. A ma fɔ ko mobili bɛ wuli wa? Ko ka taa wula in na. Ka na adamaden ta i b'a fɔ bagan. Hali a t'i su da. Wulada in na? Ko mobili bɛ taa wula in na. Awɔ o tɛ se ka bɛn. A bɛ taa cogo di n'ale taara an bɛ se ka mun kɛ yan? Madamu n'a ma taa a man ɲi koyi. Ayiwa ni min kɔni bɛ kɛ o bɛ kɛ n'o tɛ a tɛ se ka taa wulada in na. Ne ko buramuso. Yala e ka kɔɲɔminɛn na Kariya bila la wa? Burankɛ. I ko n na n tɛ n tɛ ma yɛlɛma kuma ya dɛ. Duguba sariyaw ani an ka yɔrɔ sariyaw tɛ kelen ye. Kariya bɛ taa bi o tuma an tɛ surafana dun kɔ. I b'i dama dama ne kunna ko mun kɛ? Madamu. I tɛna fɔ ka so ye. Madamu ne tɛ se ka taa bi dɛ. Ne kun ma digi o. A kun ma dilan a ka wariw ma sara yɛrɛ. Kariya taali man d'a ye sa walayi denni a bɛ fa sogo ni fɛn makɔrɔni na. Kariya i labɛn cogo danbe t'i la yan taa i danbe la so. Kɛlɛ to yan dɛ. Ne ka wari bɛɛ ma sara. A bɛ sara i ka wari bɛ sara. A ka wari ɲɛnabɔ ka d'a ma. O cogo la ten wa? Kalo joli juru b'e la? Kalo 3 ni tila. An bɛ obligé de sa kɛ a ma kɛ jagoya ye. Ni kɔni walayi kɔngɔ na dada maa la yan tile fila in. 500 de t'a ta. I yɛrɛ bɛ 500 don fɛnnin dɔ la. Non c'est bien Kariya c'est bien. I ka minɛnw ta. N'i nana san wɛrɛ i bɛ na. Maakɔrɔ, i bɛ foli d'u ma. Foli ko tɛ nin na koyi. Buramuso ka taa ta ka na ka taa. Ne bɛ si yan. Buwa e fana bɛ taa bi yan. N ka wari ko ɲɛnabɔ n bɛ taa. I tagatɔ de don wa? Burankɛ, o tuma e fana bɛ taa? K'ale bɛ taa k'a fana ti to yan. Aw na gɛlɛya sa dɛ. Burankɛ e kɔni bɛ se ka si sa. N ka to yan kɔngɔ ka n fa. Ni nin taara so bi ne bɛ tobili kɛ. Burankɛ sabali sa e ka si. Bon, an na sandwich dɔ ɲini ka d'i ma. Sandwich kɛ. Ayi. Tarawele. A teliya sa i ka na. Ne ko kariya. Sabali sa a bɛ taga sa han. E ka sabali e ka sabali sabali. Kariya. Ka si dabila. Ayi bɔ an ka taa. A ka ɲi sa baara ma ɲɛ ma a ka ɲi. Ayi sa sabali. Ko ne yɛrɛ b'a mɛn. Kariya i ma kun sa san wɛrɛ i bɛ na. I ma kun sa i bɛ na. I bɛ na i bɛ na. I y'a mɛn wa? Ni kupe bɔra ekɔli la ko ne taara so. An b'a fɔ a ye an b'a fɔ a ye. Kana kasi sa i ma kun. Ayiwa, baara ɲɛna. An tɛ yafa ni ko tɛ. Muso bɛ yɛrɛ la. Ni kulo bɛ jɛ ko kaburu kɔnɔ ɲinɛ wa? A jo b'i la. Ayiwa Buwa. Bon, i ka wari ko komi e ye taali cun ta. N'o tɛ n'i kun sira, ne ka fɛn dɔw bɛ sen na bɔn peut-être n bɛ se ka wari caman sɔrɔ k'i labila. Nka nin cogo la tan, bon i bɛ nin minɛ. Wari kɛlɛ kunna ma dɛ i ka wari ko la. E de ne wele ka na koyi, a wari ne t'a fɛ. Buwa nin minɛ sa. Ayi, Buwa nin minɛ. Ne ye cɛkɔrɔba min ye, i kelen tɛ ne den ye koyi. I kɔrɔw tɛ sinɛ bɛ so yen. A bɛɛ n'a tɛ Buwa nin minɛ sa, Buwa e ka sabali sa. Ne ka siratigɛ wari na koyi. Ayi Buwa sabali sa. Kalo min bɛna ta, ne y'o salen k'an sɔrɔ faso la yen. Faso mɔgɔ bɛ e la. Ayiwa Bamakɔ musow, an b'a kariya ta ɲɛ sa. Samiya kun bɔra dɛ, baarakɛdenw taatɔ don. Ni min ko ko i tɛ kala ta k'a bila minɛn kɔnɔ, ayiwa kɔngɔ ni i cɛ si kɛnɛ den. N'o tɛ u taara u faso la.